de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi Novembre kalo tile 14 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi ka ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani ka sanga a n'a ka wagati k'a daminɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waatu seli a y'aw bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka ministre ɲɛma ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye kunu kari Novembre kalo tile 13 san 2022 fɛn min ye lakɔli karamɔgɔ minnu ni olu kan ka forobaca ni ka o sɔrɔ sa olu kɔni ye o baaraw ni ka olu kɛ an ka ministre ɲɛma ye o baaraw ni ka olu nun do a ma bɛ t'i jɔ maa ba 21 ni 500 ani 76 ani 6 la olu kɔni tilala kalanso 21 ni ɲɔgɔn cɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kan ka taa cakɛda 500 o de la nka cakɛda 400 bɛ yen nɔ u kan ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ kalanso o la fɛn min ye duguma kalanso ye sa lakɔli karamɔgɔ 34 olu kan ka taa yen nɔ lakɔli karamɔgɔ 13 olu kan ka taa hakɛ kalanso o la fɛn min ye lakɔli karamɔgɔ 53 ye olu kan ka taga camancɛ kalanso o la ministre ɲɛma ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a ye foli kɛ ni ka taga ni maa ninnu yɔrɔ la ka tila tuguni ka yiru la ka fɔ ko u k'u ka lakɔlɔsibaw ka olu bonya ni k'a f'u ɲɛna fana ka fɔ k'u bɛ kalanso min kɔnɔna la sa kalanso min ni an b'ale wele ko lycée technique o kalanso in kɔni ale anw ka yɛrɛma hɔrɔnya kalanso dɔ ye min ni ale sigira sen kan kabini san 1960. Jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ Novembre kalo tile 11 tɛmɛnen san 2022 ko nanzaraw ka jaso dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ye kuma dɔw ta ni ka ɲɛsin anw ka camancɛ fanga jamana marabaga n'o ye colonel Asimi Goita ye ale k'a lakɔlɔsiba dɔ o ma k'a yira k'a fɔ ko mugujugu kɔni o cira a la an ka camancɛ fanga jamana marabagaw kɔni kuma nin ka ale galontigiya k'a yira k'a fɔ ko kabini fɛn min ye France 24 ye ka taga se RFI o kɔni gɛnna ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la nanzaraw kɔni bɛ ka galon sugu bɛɛ ta ka da anw ka jamana o la u ye weleweleda bila ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma ko bɛɛ ka I hakili to I yɛrɛ la ko jamana marabagaw kɔni ka laɲini o ye fɛn min ye o de ye ka se ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o lasigi a ma wa kulu yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko o ye maliyɛn den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka laɲini. Mali ni Burkina Faso ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw kɔni a bɛ ka sinsin ka taga a fɛ an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka sɔrɔladon koɲɛw olu ma ni o ye colonel Sadio Kamara ye ale wulila ni ka taga Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la ani a maaw kɔni u sigira ka kuma in fanba a bolila fɛn min kan o de ye lakanabaliya min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama olu ye ani tuguni ka se ka lakana ni ka ale sinsin Mali ani Burkina Faso dantugu olu ni ɲɔgɔn cɛ.
ma nani ulu bonena unina ma 18 ulu jogina ma 18 munu jogina ma 8 be ulu la ulu sebekoro jogina kosobe ni ngoni stera sraba kan kasare mi ni akera novembre kalo kile 10 temeni samba flani muga ani flashu ne yakanya muga ni kele o wakati akera kono buguni seguni nyonche kilometri bishegi o bonyongodo ni bolma fen yere koni ale kume ka bo anga faba konna la ani camion ben anode koni tura nyogona sraba kana ola ayira la ka fo ko ni bolma fen nun kon tumbe boli de mateme wale odila ode kera sawi kan sraba kan kasara yere ni ka ale juguya mamun be no ni ulu jugina ulu tani ga tanu le seku laptan tura nanko oma ko na makoro fomba ame do ke mamun be no ni ulu jugina alaka no ya kui mamun fana be no ni ulu tayana alaka bada dali no ya ufene masina kaw fe no chero be no ale fagara marfa ola novembre kalo kile kononton temeni na mamara fentigila ko do mali do fe ka chen yere to aka moloforo o konna la wela ale be kolongo sigida ola akoni fagara ka to bagangena do ulu yere nyana bagangela nu yere koni bola kataka ka uka mishu nika uluto ani chere shu odale Juma temene no bena novembre kalo klita ani kelema camion citerne ni alebe taji ka o takataka ni ay tajiso ulula sa tasma koni dona alela sansra ula tasma dona la wakati minasa o de kera sogmara ne kanya woro o wakati atemene kumamna post contrôle ula protection civile ma ulu welele sa ulu kontara ni ngataka tasma ka ale faka ka bo bulma fen yere kontumbe ka ikunda mobti de ka taji kontumbe akonna la ataji yere kon nu o wele ko gazuala bolma fen yere koni tunye Africa Global Group ale de tayi ayira la ka fo ko tasma koni ale sera ka faka nga bolam nan chama ulu chena ma koni fana ma bone anina amita ko kan kibarula jana nga kuna foni anga ale datu amita Burkina Faso ka ulu feno Usman na Bugumani ale shibeti jo sambinani ani kelena ale la kola karamogo sanfe kalanso ola Thomas Sakara kalanso o konona ola juma temeni na sa ale kon kera uka wasablo o nyama ye chamacha fanga o konala abena to wasablo ale nyama ya la sa fo samba flani muga ani nani kala fili konna la sa ma biworo ani wolon vlade kumeno nga ma biworo ani duru ulude koniye kala filai mali kuna foni jabaran la jabau au kulo garze kara ni kuna foni dama de kada au klengen na bela jelin kuloga tunga lafiya ale de au kuna foni ale jikora madono ba anta sike ante nyina afole la ka fo au nyana mamunu be no ite sansoro juruko odi au ni tunga lafiya ma ulu tai tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya le kama sojo kula tunga lafiya ko kada ka client bela jelin kuloga nga fo ko uka site ta ko flana o to sebe ulu damdena banangoron ka u fe no site mi yere ni ale bina ke hectare saba o de sanfɛ a terrain kelen na bela jele titre fonso de wa terrain no ye 4,500,000 no ye sefa wari million nani ani wa keme no bi bolo yoroni kele ibse ko sara ika terrain ale be ki tay yoroni kele no fana ti bolo terrain ibse ga sara dondoni san kele o kondala kalo ibe ero wari keme duru ani bi wolon vlani fla ni ka o de bo o be sefa wari wa bi wolon vlani duru ani binani o de ma o ba yira ka fotunga lafiya ma unana au lafiya likama au mamunu fana be no be nyingalike ibiga warta ga tunga lafiya ma kasoro ite udowa otala tunga lafiya ma uka bara bela jeleme ke jela de kono ka sababu yake ube bara ke ni notaire de nango ma ko sere ninu ye bara damna nyongo fe inu ka seben fura bebe mara sere ale de feno ka foka ta foko bara akuncera awni nyongonche ni terrain taraka ba wakati mina sa sojo ko bara ulu fana bena sigi senga ayo tele jona ako to sebe tunga lafiya ma uka ni sojo terrain ale kula wala sa obisika terrain nyuma ni ka osoro chugomna ka soro yurugu makala na mara makala tunga lafiya de besika o kawe uganda ga jurusra ale beteme anga kuna foni ale kerefe na o to sebe tunga lafiya damu danido au ka ambe shini inshallah kuna foni kura ulu keneka